Salve e ben trovati bi amina ese ka quizi doke fe ane agent kan ana asro ama kuma agent kan folo mina la sono mo video na to la amina video do préparer kanya pour que ka kuma agent de la route fene ka position kan comme fene quizi mindo am borsaji ka bo tan ere de bam balika se ka quizi chamanke ani ka video chamanke mais temps en temps ba ese ka effort chamanke kana ni video kilengiloi donc anga bitabena boli ninka. Il semaforo in figura serve di norma a regolare il passaggio dei veicoli in un incrocio. Donc ko fe be serve le normalement quoi fait d'abord no pour que ka mobile temeni ou ka passage ko régler è vero. Il semaforo in figura consente ai veicoli di trasporto pubblico di persone di proseguire quando in basso è accesa la barra bianca. Donc akoko ni fe ni na ko bolma fentigi mun meni no ni transport public wude don wa no be mogo transporte quoi. Donc koni bari min be dugumo koni o bari mananendo bari jema min be dugumo ko obolu permette cucateme, è vero. Il segnale in figura con luce gialla fissa accesa impone ai pedoni che hanno già occupato l'attraversamento pedonale di liberare rapidamente. Donc akoko fe joni mimbe ni a manabe jo ko ni o mananendo ko abe cinématico wajibi munum be nu ye circulation occupé déjà kuka sira libéré, è vero. Il semaforo in figura vale per i veicoli con targa militare. Donc akoko ni feni ko abe barake quoi ikaye ko abe valdele bolma fentigu ka munum be nu ka bolma fen targa ni militaire targa de do nafo abe faka ko militaire mobile kan ko fembe bare la baro luca è falso. La luce rossa accesa del semaforo consente di svoltare a destra con prudenza, dando precedenza ai pedoni che attraversano la strada. Akoko fe rouge manane ko abi autorisé ki ka fara ikini fe ko iketo la ka fara linke ibe droit de priorité di cinématico ma è falso. Il semaforo in figura indica un passaggio a livello senza barriere. Donc akoko ni feni ko abe 30 mesira ira barriere de 30 mesira mina è falso. Incontrando il semaforo in figura è consentito il passaggio poco prima che si accenda la luce verde purché sia già accesa quella rossa per gli altri veicoli. Donc akoko iseto la fema ya ko a autorisé lendo quoi ikateme yani faveur ka mana kwa sadi autorité lendo ikateme ka conférer faveur mana niye doni kwa ko na ya soro sira kundo nunu na nolu ka rouge mana ne déjà donc abe fe ka fo ne nana se femo sisan ni faveur mana folo kwa mais ibise ka teme na ya soro rouge be to fe to ka côté la kwa è falso. Il suono prolungato del fischietto da parte dell'agente proposto al traffico indica che occorre tornare indietro. Donc akoko ni agent ye flèche ka jenya quoi ya agent de la circulation na ye flèche ka jenya ko donc ko ba yira ka fo ko ikanga segi ko quoi è falso. La luce rossa accesa del semaforo obbliga a affrettarsi per liberare velocemente l'incrocio. Donc akoko fe rouge manane nyokon kumero la ko obligé kiki tella ko ka sira libere è falso ibi jore. Il semaforo in figura regola il passaggio dei pedoni negli incroci. Donc akoko ni feni ko abe cinématique ka passage réglé nyokon kumero la è vero.
Gli addetti a servizi di polizia stradale vengono riconosciuti dalla palette bianca e rosa. Donc agoko agent de la circulation ko lubi doni paleta comme pelu fitini quoi fenga kori fitini mi fo yiribe kala be ko bolo. Donc ibi udon ni oye ni jema ani gurugie, è vero. La posizione del vigile con il braccio alzato come in figura equivale alla luce rosa del semaforo. Donc akoko ni agent ko ni a bolo kɔrɔtalen don nin cogo in na, bolo kelen kɔrɔtalen don kelen jiginnen don quoi. Ko b'i n'a fɔ feu rouge quoi. Ya ko bɛ feu rouge de yira, è falso. Il semaforo in figura impone al conducente di mantenere dal veicolo che lo precede la distanza indicata. Donc ko nin panoni ko a bɛ bolimafɛntigi obligé quoi k'i ka distance bila distance min bɛ ni kɛmɛ k'o yira k'i ka distance bila ni bolimafɛntigi cɛ min ɲɛfɛ quoi distance min sɛbɛnnen don ni panoni kan, è falso. Il semaforo di onda verde in figura viene imposto anche su autostrade. Donc akoko nin fe onde verde ni k'u bɛ a bila autorité kan quoi. Ya onde verde ni ko a bɛ kɛ hali autorité kan. Falso parce que fe tɛ autorité kan. Onde verde b'a yira k'a fɔ ko n'i bɛ ka taa ni panoni a b'a yira k'a fɔ n'i bɛ ka taa 50 ou bien 40 ou bien 30 n'i bolila o vitesse ninnu na a kɛ bɛ ka mun yira i b'a sɔrɔ fe minnu bɛ ɲɛfɛ i b'u bɛɛ sɔrɔ verte la quoi. Mais n'i bolila dɔ wɛrɛ la i bɛ t'u sɔrɔ rouge la. Fe dun tɛ autorité kan. Donc a ko nin bɛ sɔrɔ autorité kan, quindi falso. Il segnale luminosi in figura valgono anche per le ciclette. Donc akoko nin fe ninnu k'u bɛ boli hali mobili nɛgɛsotigiw kan quoi, è vero. Il semaforo di corsia riservibile in figura indica la corsia per la sosta di emergenza. Donc akoko nin fe ni a bɛ fɔ a ma corsia riservibile irreversible parce que a bɛ falen quoi. Irreversible ça veut dire que a bɛ bɔ falen n'a ye voie min indiqué i bɛ t'o de fɛ. Akoko ni ko a b'a yira quoi ko i bɛ se k'i jɔ ni emergency sosta emergenza komi i n'a fɔ emergency fasugu dɔw ma n'i sɔrɔ i bɛ se k'i jɔ. Ya donc ko a bɛ i jɔyɔrɔ de yira quoi, è falso. Avvicinandosi ad un semaforo che già da molto tempo ha la luce verde accesa, occorre proseguire con prudenza, pronti eventualmente a fermarsi se quando si accende la luce gialla non si è ancora impegnato l'incrocio. Donc akoko ni bɛ ka gara fe la tuma min na n'a bɛ verti la mais verti mana ne mɛnna kosɛbɛ quoi. Donc ko i garatɔla a la k'i kan ka gara la ni k'i janto ye quoi, k'i prɛn. Anga ni fe nana jaune na i k'i jɔ n'a y'a sɔrɔ déjà i ma croisement occupé, è vero. Quando il vigile si dispone con la braccia aperta verso la nostra direzione come in figura bisogna suonare il clacson ma con moderazione per richiamare l'attenzione del vigile. Ok, donc akoko ni vigile bolo dayɛlɛlen don komi n'a fɔ ka ɲɛsin ma quoi, i n'a fɔ a bɛ photo la cogoya min na ko i kan ka klaxonner kɛ quoi, c'est à dire i kan ka voiture sonner klaxonner mais k'i bi i sumaya quoi, i y'a ye i b'i sumaya k'a kɛ ni dɔɔni ye et puis k'i b'a kɛ pour que ka vigile ka attention rappeler quoi, c'est à dire pour que ka vigile bɔ ko kalama quoi, i y'a ye ka vigile bɔ i kalama, è falso. Il semaforo in figura regola il transito dei pedoni.
Donc akoko ni feni ko abe cinematico ka temeni ko abo reglele è falso. Il suono prolungato del fischietto da parte dell'agente preposto al traffico indica che occorre arrestarsi se non si è ancora occupato l'incrocio. Donc akoko ni agent n'a ye file suye i la file ka fiyɛ ka jiɲɛ la quoi. Donc ko o b'a yira k'a fɔ k'i ka k'i jɔ ko n'a y'a sɔrɔ déjà i ma croisement occupé quoi, è vero? Il semaforo in figura regola il transito nei pontili per imbarco su navi traghetto. Akoko ni feni ko abe circulation quoi, abo réglé quoi. Circulation yɔrɔ jumɛn de ko do? Pont bɛ yɔrɔ min nɔ, pont navi traghetto ni u bɛ pont mobili yɔrɔ de ma, komi n'a fɔ pont dɔ bɛ yen nɔ ten a bɛ dayɛlɛ a bɛ datugu ni terrain bɛ tɛmɛ quoi. N ko terrain hakɛto bɛ kuma na ni bateau bɛ tɛmɛ. I y'a sɔrɔ bateau dɔw bɛ u ka jan kojugu u bɛ tɛmɛ pont dɔ jukɔrɔ, pont bɛ dayɛlɛ a bɛ datugu quoi. Donc pour que k'olu ka passage régler quoi, u bɛ ka tɛmɛ wagati min na ko nin panneau nin fɛn nin de b'o kɛ quoi, è falso. La luce gialla fissa si accende quando il verde e il rosso sono spenti. Donc akoko fe min bɛ ni jaune do, jaune min jɔlen do, ko o bɛ mana wagati min na ko ni rouge ani verti n'olu salen do, è vero? La luce gialla lampeggiante del tipo B in figura indica la presenza di un viale pedonale. Donc akoko fe jaune min ye bi ye quoi. Y'a ye akoko fe jaune min ye bi ye ko n'o mananen do ko a bɛ senama ka sira de yira quoi. Sira min bɛ viale pedonale, sira de do min dabɔlen do senamatigiw kama dama kama, ko a b'o yɔrɔ de yira, è falso. La luce rosa accesa lampeggianti in figura obbliga a arrestarsi all'acceso di un pontile mobile. Akoko fe ni fe rouge ni mananen do tuma min na n'i bɛ pont mobile yɔrɔ la, pont mobile ni komi n ye mun fɔ min bɛ datugu ni pont bɛ ka ni fɛngɛ bɛ ka tɛmɛ, bateau bɛ ka tɛmɛ pont tɔgɔ ni a bɛ datugu quoi, a bɛ dayɛlɛ. A b'a wuli k'a jɔ ka donc mɔgɔ tɛ se ka tɛmɛ. Maintenant ni u banna tɛmɛni na u b'a sigi donc mɔgɔ bɛ se ka tɛmɛ. Donc ko nin fɛn nin ni a bɛ rouge la yɔrɔ la ko a bɛ obligé i k'i jɔ, è vero? Chi guida autoveicoli o motocicli deve mostrare a richiesta dell'agente la valigetta di pronto soccorso. Donc akoko mɔgɔ min bɛ n'a bɛ autoveicoli ninnu boli i n'a fɔ bisi ninnu, voiture ninnu n'a ɲɔgɔnna ninnu, remorque ninnu quoi, ou bien motocicli, motoba ninnu. Ko ni agent ye ɲininka quoi, ni agent ye demande k'i kan ka valise min bɛ yen ni i jɔkina quoi, pronto soccorso, valise de pronto soccorso o ye furakɛlikɛlaw bɛ bila valise min kɔnɔ quoi. Donc ni agent ye ɲininka k'i kan k'o yira la, è falso, parce que ale man k'i ɲininka o la. La luce gialla fissa obbliga il conducente a tornare indietro se ha già superato la striscia trasversale di arresto. Donc akoko ni fe jaune manana quoi, ni fe jaune manana ko a bɛ bolimafɛntigi ko a bɛ obligé k'i ka segin kɔ quoi, ko ni i tɛmɛna déjà, ni i tɛmɛna striscia transversale o de ye normalement n'i bɛna se fe ma terrain min tigɛ jɔlen do quoi, i kan k'i jɔ ka bɛn terrain min ma, voilà. Donc ko n'i y'o dépasser quoi, y'a ni fe jaune manana et puis i y'o dépasser déjà ko a b'a yira k'i ka segin kɔ quoi, è falso. Parce que ni fe jaune manana ni e bɛ se ka i kan k'a tɛmɛ joona quoi. N'i y'a croisement occupé déjà i kan k'a tɛmɛ joona, mais n'i m'a occupé i kan k'i jɔ, quindi è falso. Il semaforo in figura impone l'arresto ai veicoli in servizio di linea per trasporto di persone
quando è accesa la barra bianco in alto. Donc akoko ni fei ko bolma fentigi munun be ni no n'u bɛ mɔgɔw transporter ko ni feni sanfɛ ta nin quoi sanfɛ ta nin ko n'o mananen dɔ jɛman sanfɛ ta nin n'o mananen dɔ ko a b'a ɲini o bolimafɛntigi fɛ ko a k'i jɔ è vero. La luce rosa accesa del semaforo consente l'attraversamento all'incrocio purché sia libera. Donc akoko ni feu rouge mananen dɔ croisement na ko i bɛ se ka tɛmɛ ko ni a y'a sɔrɔ croisement libérelen do c'est à dire ni mɔgɔ tɛ ka na è falso. Il semaforo di corsia riservibile in figura con freccia gialla lampeggiante impone al conducente di abbandonare quella corsia e di spostarsi in quella indicata. Donc akoko ni feni na corsia reversible feni na te ko ni fe jaune mananen do ko a bɛ bolimafɛntigi obligé ko a ka déplacer ka bɔ a bɛ voie min kan flèche kɛlen do ka voie min indiqué ko a ka dépasser a k'i déplacer ka taga yen quoi. È vero. Il dispositivo luminoso in figura è sostituito da luce lampeggiante alternativamente che si accendono durante la fase di apertura sollevamento delle semibarriere. Donc akoko ni feni ko a falenen do quoi ça de kɛmɛ k'a falen ni fe ye quoi k'a faamuya kɛlen do k'a falen ni fe ye fe min bɛ ni a bɛ mana ka tigɛ quoi alternativamente comme a bɛ mana ka tigɛ i y'a faamuya waati min na ko ni tɛrɛntɛmɛ sira la ni barrière bɛ ka dayɛlɛ quoi. È falso parce que fe kan ka mana ni barrière bɛ ka datugu mais n'a bɛ ka dayɛlɛ a man kan ka mana quindi domanda è falso. An ka quiz banna ya donc an bɛna correction kɛ. Quindi l'esame. Sei sicuro di volere chiudere l'esame? Sì, yes, close. Ok, an ka quiz banna ni. Domande ninnu yɛrɛ bɛɛ filɛ nin ye quoi. An kun faamuna quiz mun ka sabu kɛ temps ko ye quoi, temps t'an bolo. Bon, mun kɛli ka nɔgɔ an ma teliya la an b'o kɛ quoi. Sinon an ka kan ka na ni argument caman ye komi n'a fɔ mɔgɔ dɔw y'a laɲini an fɛ. Responsabilité pénale ni civile ni administrative ninnu ni ala sɔnna ma video natɔw la n'an ye temps sɔrɔ joona an b'o kɛ teliya la n'an ma temps sɔrɔ an bɛ na ni video wɛrɛw kɔni ye video minnu bɛ se ka mɔgɔw nafa quoi. An b'a ɲini aw fɛ toujours a kan ka video partager f'u ka mɔgɔ caman lasɔrɔ aw k'an bɛn video natɔ wassalam.